ninkali min be doro ɲininkali n kumana ka caya ka tɛmɛ ka derisiw la n ka ɲininkali jaabiw la ko min ye k'i danbe ka taa salafuw ma dɔw sɔrɔla ko o tɛ bɛn al-intisabu ila salafiya bon dɔɔni kibaw ɲininkara nin na ka taa sheikhul islam ibn taymiyyah ninnu b'u ka kitabu kɔnɔ Sheikh Abdallah Bumbayi ninnu Sheikh Salih Fawzani ninnu Ahmad ibn Yahya Najimi ninnu b'u ka kitabu n'u ka kasetiw kɔnɔ k'i yɛrɛ danbe ka taa salafu ka taabolo ma pour k'u ni firigaw tɔ bɔ ɲɔgɔn na baasi si t'o la o ka ɲi dɛ bali dɔɔnikɛbaw k'o bɛ kɛ wajibi kan cogoya dɔ la yɛrɛ firigaw cayara cogo min n'u u ye e ɲininka murjiyaw bɛ yen qadariyaw bɛ yen siyaw bɛ yen rafidaw bɛ yen sufiw bɛ yen e bɛ taabolo jumɛn kan nin bɛɛ ye silama de ye fana a wajibira i ka pour k'i yɛrɛ ni ninnu bɔ ɲɔgɔn na i k'a fɔ ana salafiyye ana ala manhaji salafu salih i k'a fɔ ne ye salafu de ne bɛ salafu salihu de ka taabolo kan al-Qur'an wa sunna ala fahmu salafu salih nin ye wajibi ye kare pour i k'i ka aqida yira i bɛ yɔrɔ min firiga ninnu na k'i ni firiga tɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka baariya ka bɔ o la ne bɛ salafu salihu taabolo de kan pour k'i baari ka bɔ firiga fililenw ma o ye wajibi ka yɛrɛ o ye intisabu min ye sheikhul islam ibn taymiyyah ko wayba tɛ mɔgɔ kan lebu tɛ mɔgɔ kan ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ danbe ka taa salafu ka taabolo ma a ko bali a wajibira an kan ko min a tigi yɛrɛ parce que salafu ka taabolo tɛ foyi ye ni hɛrɛ tɛ waybu tɛ mɔgɔ kan lebu tɛ mɔgɔ kan i k'i yɛrɛ danbe ka taa salafu ka taabolo ma bal yajibu qabulu jalika minhu a wajibira ko min a ye yɛrɛ de n'a y'a danbe ka taa salafu a wajibira ko min a ye yɛrɛ de parce que salafu ka taabolo tɛ foyi ye ni hɛrɛ tɛ donc dɔɔnikɛbaw ko n'a y'a sɔrɔ sababu tɛ i m'a fɔ pour k'i yɛrɛ firiga i yɛrɛ fara k'i yɛrɛ baariya ka bɔ firiga fililenw ma a ma fɔ ni o ŋaniya ye e b'a kɛ k'a fɔ i yɛrɛ ma ana salafiya pour k'i yɛrɛ tanu k'i yɛrɛ majamu dɔɔnikɛbaw ko nin de man ɲi i t'a fɔ ni yɛrɛ tanu ni yɛrɛ majamu de Sheikh Salih Fawzani bɛ kuma ni yɔrɔ de kan a tɛ fɔ ni yɛrɛ tanu ani yɛrɛ majamu de ana salafiya ana asirin pour k'i yɛrɛ tanu n'a ye de k'i yɛrɛ majamu n'a ye ala ko wala tuzakku anfusakum a kana yɛrɛ sɛnɛya wallahu a'lam biman taqa ala de bɛ ala ɲɛ sɛnɛya bawo mais k'a fɔ ni yɛrɛ tanu ni yɛrɛ majamu kɔni defo b'o de la Bumbaji ninnu yo Fawzani ninnu u kumana o yɔrɔ de kan kana fɔ ni yɛrɛ majamu ni yɛrɛ matanu ye mais n'i y'a fɔ de pour kin danbe ka taa salafuw ma kin baariya ka bɔ firiga fililenw ma k'a yira na ni firiga jamakulu fililenw tɛ kelen ye n'u ka sira kan n'u tɛ hakilina na n'u tɛ aqida na n'u tɛ taabolo la ne bɛ salafu salihu ka taabolo de kan nin ye wajibi de ka cogo dɔ la yɛrɛ a ka ɲi de i k'i yɛrɛ danbe ka taa salafuw ma nin ye ko ɲuman de ni mɔgɔ min ye nin kɛ nin ye ko ɲuman de ni mɔgɔ min ye nin kɛ an bɛɛ b'an danbe ka taa salafu de wa an bɛɛ bɛ ala deli fana ala kan kɛ salafu ye ala kan kɛ salafu salihu ye ala ka ɲɛnamayaw ka taabolo kan ala kan sa u ka taabolo kan ala kan kuna kan al-Qur'an wa sunna la fahmu salafu salih diɲɛ firigaw cayara diɲɛ kɔnɔ cogo min sisan wajibi n'i b'a a fɔ pour k'i ni firigaw tɔ bɔ ɲɔgɔn na k'i ni filibanti bɔ ɲɔgɔn na k'i ni jamakulu fililenw tɔ bɔ ɲɔgɔn na fo i k'a fɔ de ana al-Qur'an wa sunna la fahmu salafu salih ou bien ana salafiyun ou bien ana la manhaji salafu salih baasi si tɛ nin na bali nin bɛ wajibi ka yɔrɔ dɔ la yɛrɛ ko mo ka ko ne ahlus sunnah jamaa yalla sunnani jamaani ahlus sunnah jamaa damina na wati le mo ko be bo ko ahlus sunnah wal jamaa damina na wati juma mbali mo ahlus sunnah bidiyate al jamaa bidiyate salafu bidiyate
ta bugari take ibe bonda udo soro kun ni nye bonda ye salafu tumbe dumuni munun ni sogo munun la sogo babu ma yudakkaru salafu salihu min at-ta'ami wal lahmi salafu salih be bugari nunun kono bonda de buka babu ma yudakkiru salafu salihu min at-ta'ami wal lahmi salafu salih be bugari kono bidiyate koy donc umbe ka delila fo sunna ciden de yen nu sira nunun tracé ale tile la nya fo chogomi silamiya kisilende tundo bidia tunte dinala sebo be ciden de lamme dro be ciden de laje dro na ye minke na ye mun fo ba ke bidia te mogo be ciden tile la bebe silamiya nyumande ka faragute bidia te mis ciden ye hadisaun nasi ka iranna ko do bena ubena hatagiyo uluma adoye munye ciden ko innahu man ya'ishu minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnatu al-khulafa ar-rashidina min ba'di al-mahdiyyin min ba'di ciden ya sunna fo ya uwa ma sunna fo ako sebo ma ko ni mo minye sijan soro awla ibena fonko nyonya chama nye dina kono min ni aye fonko nyonya chama nye dina kono be awma wakati nka sunna ka do mina tumami ciden fatura sebo do tilela qadariya kuma sira qawariju kuma sira a uko partu kuma sira ka bosisa chokomi ambe hatagiya ciden nye min fo anka sunna kofo anka fo min huwa sammakum muslimin te wasaki sisa anka fo min be ciden ka sunna ka ciden ko ka sunna de kamina akon nanyi fonko nyoya ka sunna kamina sunna ko seba uye afo uye sunna fo ninte sunna yewa ciden ko fana man raqiba an sunnati falaysa minni hadisa dola koni mogo ye ni bannane koni ka sunna makabila itendoye mana rakiban sunnati falaysa minni ni mogo banna yere bariki banne ka sunna ma ete ne doye kaba mogo mun ba foko nete sunna mogo e nta sila ni ba koro de fule ki yere bariya kabo cide ndema mana rakiban sunnati falaysa minni sunna fora ne fana ube sunna mafo awa cide nde ye sunna fo ni hadisa nununa jama fora yoro juma ciden ko aftaragat yahuda da ihda wa sabuna firqa wa aftaragat an-nasara ala 72 firqa wa sataftaru ummati ala 73 firqa kulluhum fi an-nar illa wahida qul man hum ya rasulallah qila man hum ya rasulallah qala hum ala ma ana alayhi wa shihabu fi riwayat al-jamaa ciden ko yahuda farala jama kulubi wolon fulani kele nasara farala jama kulubi wolon fulani fula ne kam mantum bena fara jamakulu bi wolon fulani sabab bebe tasuma kono ni jamakulu kelende o ko jamakulu kelenye jumaye akon ne ninka shebo be minka na chogo de la ko jama tawa nu ko hali sunna anyo de la fo o be hadisa wala al jama de la ninde hali sunna wala jama de la fulani o kuma jama munna parce que o farala nyogon ka cinyaka jama furaninde seybo tabi naw nin jama kulu farla nyogon ka tinya de ka ode kuma ko jama awa jama fana dalila fule salafu salih salafu ya dalila amba min ya ciden de muso fatumata ka to aka banala ka ciden to banala aye gundo do fo fatumata ka fo fatumata ko aleka lajali surunyana ayo fo fatumata kasira o ko fa sagira ka foye ka fon ka demba yala mogo folo min be fatu kin soro lagara o yede niama salaf ana laki niama salaf ana laki salaf ya fule ni hadisa salen kono salafun nana imam mogo nyana imam mogo min binye lagara na keranne salafu ya delila fule ninde illa ma qad salafa o be qur'ana aya kono salafu yede ni mogo min temena inye
min nu ye salafu salihu faraka mogo nyuma munun temena nye mogo nyuma munun temena inye kawulun nomina sheybaw tabinaw nu ko salafu salihu kambe nunun dem ninte delilaw yewa nu nye delilaw ye hadisa sahalewun kono ani qur'ana ayaw kono sunna delila de bala bidiyate jama delila de bala bidiyate salafiya delila de bala bidiyate an kata kafiru yerema arsalatin ko cugudi wala yakmul qawla al iman illa bin niyya wala al qawla wan niyya illa bil amali ولا القول والنية والعمل إلا بموافقة سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم نيا رسالة ده أكون يلي من يكما فوين نين كوتي وساكده أكاسورا بيد سكون كنو نيلي من يكما فوران نين كبيد سكون كنو وما دافع ده فو سوفه وكبارك أكون نيلي من يكما فوران نين كمين لا إله إلا الله فوران نين كبيد سكون كنو iya abara fana ke akwa madafa de fo akabbe ciden ka sunnama ewa risala ye sunna fo ma sunna fo ta risala kolonjeta ako wo itiba'u salafu salihi wa iktifaru asarihim wa du'a lahum risala kolonje wa itiba'u salafu salih irisala kuronjela koy kattugo salafu salihu ko wa ikhtifa'u asarihim kuku nomina de wa du'a lahum ikaddu ku yefana ni yara sala kuronje de jamana ba fu netta do kalan sugudu numbe wulu bolo o ka fi'u yere de ma shekulu yere de nyedo parce que ni e bambanti ake banna cinyama fembe de be tunu bela ite foide ni sunna be arsala de kono ni salafiya be alisala yere de kolonje kono muqaddima risala ka muqaddima aye salafu salihu ka tugu nyogo nyafu salafu sura risala kono lagdarti ko chogodi wala yahillu lahu an yafala fila hatta ya'lama hukm Allah fi wa yashal al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina bi sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam al qadari ako chogodi ko ate daga mukallafiye hakili mabaliguye ko ika foyi ke nin dinala foyi kala ka kiri do ala folo ala ye mun fonnin na ci denye mun fonnin na ikana barake ni mo do de abe ko min nyinin kali kala do ila gbe tigi nyinin ka mi makala do e ko ikana foyi ke ni ma delila soro ni mo mi makala do ako do ne ke bawo nyinin ka ni makala do ne ke bawo nyinin ka abe ko mi do ya nyinin do ne ke bawo fana sugu ka chade doni ke bawal min makala du o be doni ke bawal min be cinya dogodu o be doni ke bawal min be bidiya kadu akoni doni ke bawal fana nyinin ka kana doni ke bawal ben no mina de kana tugu doni ke bawal be ko de o yagtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam doni ke bawal munum be Muhammadu ka sunna nu be tugu Muhammadu ka sunna ko tugu lu de ko de ulude ka kuma mina ulude lamme tugu lude ko nu yu nyamara ni minye doni ke bawal munum be tugu Muhammadu ka sunna ko la dariya sunna fo ba sunna fo ni mugo tara sigi tele wala kata sigara jawra la ko diplôme be wulu bolo ko sunna yere foli e bidiya salafa yere fo yere bidiya itika diplôme nyimi papier de bi ka jifa ko e waye kuma min fo ya boy ka jifa de kono te kitabu kono ko sunna foli e bidiya salafa foli e bidiya har ni kira dugu turu de ya boy ka jifa kono salafiya be ewa kitabu de kono hadisaw de kono abe qur'anaw de kono abe akafiru kitabu yere kono na ko abe majhabi maliki de la be majhabi maliki kitabu yere de kono ambe min fonni yoro la we ninde balma alaka hakilman de annuma mi ambe min fo dron ka woleli ke kata salafiya ma komi salafu ye woleli ke kata ma woleli togonyuma abe nyana bo ni ala sonna abe nyana bo hakili de be mo wala mbe ala deli alaka hakili nyuman di mugo ma ka se ka ciden ka tasira famu ka salafu ka tasira famu ka barake nai
ni ko bon ko ni mɔgɔ min b'a kɛ ka salli fana salli e ye arakan fila salli e sigira ko i bɛ tahiya de kɛ ka wuli i ɲinɛna i ye salamu bila i b'a kɛ cogo di ni hakili jiginna mɔgɔw ye ka hakili jigin kabaru kɛ i ka wuli sage ka kabaru kɛ i ka wuli ka continue ka salila fula min tora i k'u naati ni fula min tora ni y'u naati i bɛ tahiya kɛ ka salamu bila k'i ten turu dugu ma siɲɛ fila u b'a fɔ bada sujudi fila parce que i ye salamu min dɔ ye o de farala salli kan o t'a la donc i bɛ bada sujudi fila kɛ salamu in fɔli ɲɛ Waalaikum salam. Bon, ko ni ɲininkali ko a bɔra France yan ko mɔgɔ dɔ bɔra France a bɛ a ye ɲininkali dɔ d'u ma ko jamakulu fila juma fila ka salli misiri kelen kɔnɔ komi yɔrɔw kɔrɔlen dɔ yɔrɔ kɛrɛlen dɔ bon France ninnu ni misiri kɔrɔna fɔra mɔgɔ tɛ i sigi bɛɛ daw kɔnɔ i tɛ jɔ bɛɛ da la misiri jama hakɛ dɔrɔn bɛ da o de la bon misiriw dɔ kɔrɔlen dɔ u tɛ se ka jama ta alimami bɛ se ka kutuba kalan ka juma salli ni jamakulu fɔlɔ ye n'olu tilala o kɔfɛ jama wɛrɛ bɛ na kutuba bɛ kalan u bɛ salli nin masayila faransi yɛrɛ ye nin masayila ta k'a bila ka taa lezina daima la lezinatu daima libo silime walifitai bumbaji n'a ka jama nin masayila taara ye n y'a ɲininkali kala u ka kitabu kɔnɔ lezina daima ye min jaabi u ko jamakulu fila juma kɛlɛ jamakulu fila ka juma salla la don kɛlɛ o tɛ bɛɛ silamɛya sariya la o tɛ bɛɛ silamɛya sariya juma kelen pewu jama k'o salli jama tɔ ka cari dugu kɔnɔ ni ewa juma wɛrɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min u ka taa salli ni o tɛ u ka salli fana salli o ko mɛ juma fila kutuba fila juma fila misiri kelen kɔnɔ don kelen kɔnɔ lejina daima ye min jaabi faransinkaw la ko a tɛ bɛɛ n ye dɔɔninkɛbagaw t'a lamɛn dɛ komi Sulemani Wurehili n y'ale lamɛn ale ko ni yɔrɔ kɔrɔla a ɲɔgɔnnaw ni yɔrɔ kɔrɔla juma salli cogo wɛrɛ t'aw bolo a ko baasi t'a la mais a ka ca ni ale ye ɲininkali kɛ ten n'a ye lejina daima taa mɛn a ka ca ka yɛlɛma ka bɔ a ta la parce que ale yɛrɛ y'a fɔ a ko jama ka jaabu lejina daima ye jama de a ko jama bɛ bɛn ka min jaabi ani mɔgɔ kelen jaabi tɛ kelen ye dɛ parce que misaliya dɔ b'a ka kuma dɔw la karabeti a delila k'a fɔ haramuyalen don ko parce que min ye kuran desen de bɛ karabeti la mais tuma min lejina daima ye fatawa kɛ ko karabeti ni mɔgɔ min bɛ yɔrɔ min silama ni kafiri bɛɛ b'a dɔn o tɛ bɔnkɔɲɔgɔn ye tuguni baasi t'a dɔnnen na mais ni mɔgɔ min y'a dɔn nasaraw ladegeli kama e de ta tɛ bɛn tuma min a ye nin ye a ko ale tun ye fatawa kɛ k'a fɔ karabeti donni ye haramu ye mais a y'a ye lejina daima ye fatawa kɛ ko n'i m'a kɛ tasabuhu kama fɛn t'i la k'olu fana dɔɔni bɛ olu bolo ka tɛmɛ ale kan ko o la ale b'a ka hakilila sanse ko o la ale b'a ka hakilina sanse karabeti ko in na ko parce que a y'a mɛn lejina daima liwusili ilmiya u ko n'i m'a dɔn tasabuhu kama ko fɛn t'a la k'olu fana b'a dɔn ka tɛmɛ ale kan donc lejina daima ye min jaabi faransikaw la nin masayila la u ko kutuba fila ni juma fila misiri kelen kɔnɔ don kelen kɔnɔ ko a tɛ bɛn ko jamakulu filanan ka salli yɔrɔ wɛrɛ ɲini ou bien u ka salli fana salli juma kɔfɛ wa bon ko ni alimami n'a bɛ kutuba kala kutuba fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a sigira dɔw bɛ duwawu kɛ dɔɔninkɛbagaw ko baasi t'a la i ka duwawu kɛ ko parce que ciden ko heure dɔw bɛ juma kɔnɔ heure fitinin
ni mogo min benna la wakati ye mogo min soro dawla la bi ka daw mina do ko eri yede ni almami sigira minbari ka fo kata juma salli bana kuma caman nana la donc doni ko o koso ka duwawu ke pour ka be o eri ma ni almami sigira na te kuma ke a dagara ka duwawu ki yere daju koro mais ye ñogon soso tege jade la do ko ka tege ja ka duwawu ke basitala ne do ko ikani tege ja ma sabati o yoro la ibe se ka duwawu ke koni gundo la inne koro ni te mo wore teswisu pour ikabe eri min be juma en kono na duwawu ka jabe pour iko nyini pour iko so bo ko do ko na lebe farda salila ni den kasira be daga aka salli tigewa ka mako jan den na ya sura lebe jama de la abe misiri de la ou abe jama la den kasi rakasi chogola na be mogo teswisi ku nyaambi ka salila abe se ka salli tige ka fere ke den be mako chogomi bashi tala ube ni ale yere kelen yere de be salli ni den kasira kasi sugu dola min yira lete se ka salli dafa ka den to kasi sugu la adagara aka e wa salli tige puru ka den mako be ka fere nyina la hakli sigilen ka do ka salli la sina wore bo ko do ko ale gari jagala dewna me dem fulo o ya soro setay me dem fula na wati ya soro sebay yala be se ka dem fulo ni dem fula ne fara nyogon ka dem fula ne ka dem kundi sagala ube fo kelen kele ta de ka faga fo kelen kele ta de ka faga min ta nani ma o ya soro fenti bolo o binna ka boka ika fattaqullaha masatatu dem fulo wati ya soro sede tiye ala ko fattaqullaha masatatu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha den kundi saga e sunna de na seti ya binna ka boyka min ka wakati ya ashe soro yeybo den kundi saga fa me fulate se ka be saga kelena fulate se ka je fo be ka saga de ka fa dama ni den ke yire do fana kelen kele saga fula de kan ka fa ni o seti yire fana ibe se ka saga kelen fa donc yi ka den fula min fula ni nye hari den kundi saga ma fa minna sisa yuru wori na soro nye kura min soro o saga songo be mbolo folo min fana temena o saga songo be mbolo ube tasa udamade ku be fa dem folo ibe saga fula sa ni chede do dem fula na ibe saga fula sa saga nani bu fa no yuru wori no sebiye ube ni o yuru wori no setiye den folo saga kelen sa e dem fula na saga kelen sa ikufa ni dem muso de do e saga kelen kelen de me utese ka je koni saga kelen de la ko do ko alena muso bilana nyogona u farala ka bo nyogona me farali mindo muso tara me ale ma bilali fo dala ale ma fo ko aye muso bila u ye min ke o chogola abe santambo bo sisa ni ale be sagi muso ma furkura de be siriwa bo na ya soro e yere ye min fo bilali ma fo e dala e ma fo ye muso bila kabila fula fana ama nyogon wole ka sigi ka furu bo ani nyogon che ni ka furu muso de hari santa ka furu muso do furu ma bo ni e ma bilali fo mahakamate minye furu tige ka bo ani nyogonje kabila fula ma sigi ka furu bo ani nyogonje ika furu muso de do ninni misa nana ibe sagi kata furu siri kurate o yorola ama bila subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik inin kalimi be doro inin kalim kumana ka chaya ka teme ka dersula kan inin kali jabula ko minye ki